الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمال. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بنجي وكوني سونا بكري مسون بنجي أما بكري كركي مادو. وكوني الله كدا فزات سكجا ولا. أنا توما كاي. أو تبا. ما فوي بسم الله. أمبا. كرمادو. نعم. بمنوكو. mati ka nyini fembe soro do yero ko I ka soro fembe fanetina fa item blasoro mo ti ka nyini bef imaye alama de me saka kono mato Allah akbar nimbi kono mi be kala yununa ita soro to sabe ita ka soro amanya abe manya bo Allah akbar ayi mo nyini fembe ti na fo I soro fembe fanetina fa isoro fembe fanetina fa ajama me be fenke man soro tina fa Allah akbar ya kila ka foko ni masaka doto korobe ibal dola walma ayre tinyare la adabo min kama imanga no mo wala ka kanai imanga te ka imanda min kama ni yo barake yoro koni yirwa sura la tugo atenya tenya ayu odate mo do beta burju gusike kanyi ngali ke ko nuko nganga baraj min ke do be blasraw kada kan alaye di nyada ay gundo di doma ka do balala ube mo blasra amba ko jeni moye ko sey yela ko se folo e nyegono no sey yela o se folo e nyegono o ftien yo aramade matsika ke fufu yeyire ko Allah akbar ni seri yela abla o ni di modo kele di fene ni di mo kele ka cha ala fe mo kanyi ni fembete yana fe ni kanyi ni fembete na fawo ni seri yela ko be ko la ka donga fo akadi do bala be bala mfene ke do ala ota ko te ka fo ko ni do na la ka be jare ni bisi ka fendo soro nga ire ko ni ka he bo fufu itala ti nafa daka abita wulo mina bebo don otenyumai otenyumai ni ma bolo konya ibe kilia pasro akono alama mo da femin kama ni ko bo karaba abla achama du skasiba achama na bismillah karamo ne ka abdullahi namu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بجمعة جيكلوت لكم انتهون سامفلا أن المغا أن كلين سكتولا أبلا ينشر إيرا لا كانت إيرا لا غفو برامبولو أمبا دامني انديكاتور دو نوفو موندو باكونو awako siga kilema makafo bubu sisi Dr. bubu sisi siga kilema makafo dona natawla shimanyana ko dale be songa ke yerdi ka cheboy siga de kilema naam o mun be sa nyulu te bubu fe o lu kon be wulika su wa bela jelena nga dakan satede Allah akbar abla mona boy sami vraiment touré ka la halay Côte d'Ivoire ka ama hakina fufuita kanyashi vraiment touré ka sa ko kuma krangala na momi ni o jela kilendo akola ni siga kilema folo yana ke jwala ne o ya mo jabana kuntigi dengue ni no karim keitay ko war ni aklembe ka kum sor yorosra ay lay ni interpol ba no fe ka do luma ko ban ma kala do anyina ka be akuma ma folo o kro anko na ambe an folo mo ta do ko ni tala ba mima mi jana ke mi ale me ko kuma fora faraba mer mi be faraba kumina o kuma mi ba kuna kanche ni koina ay dantelike dona natawla ablay ona dantre moy mi la kana koy dunga fa kuma INSP a okoko bi jigewushu ani munu obe jige jana numbe bla tlela akeja ale koni ale nyeshi uma akinando boka bi ke bla frali kan malioma le soir de Bamako wula Bamako wula ni jatere mi goitai anga jamana kuntigi goita Azimi Goita nyema abe tishiri ni nabi ni oye ka mo gwe mun ni dunga fa beson ka dese olula monti mala abla ko mo a jatin ne ka fo azimi atama ke dala kuma gwanzainde abe ka walo de ke mun be se ka chama ni fo ajugo ananga nyala jamana nyi konga ngo sigalendu ni mali ayire di sigabla barana abla ka ke anyema ko jigina masorala chama be ka mirika fo mun na bla ni barana ko sama sama be dinga sama na siasa ro la ode akaba ko mayro de mo to ko yanaka balo duma aka fere ko seneke wire bismillah o ila kana ko mayre
mi ye sogo kilo jigini sa gouvernement ko sa gouvernement bi se ka I jo a joro la koy e fama quelqu'un ablay ani fontan quelqu'un o te kili inde PM no e premier ministre ani parti politique ko nyoyi ako gouvernement ba ke to bela jene na mun se ka to politiquement ko wulika jo chama bi se ka boala syndicat olu fene bi se ka ukala nyini anu ba ke ukake ni hakliye akana ke sababu ye ka frike do jamana resena kono kera jamana be ni ambe wa ni jamana ni ambaso nga matito munina ka ito komona de ito bamada re mamba afamya hakinandedu abla ni muni kizeti mu be ka ke koronfe ma sara mu ye bengani ke lawe olu koni olu turaro fu falaki kada ka escorti do no e car de transport ye mun be la benzanga ani ansongo bon français kono kuni ba manchi mu me ka biuka olu de dajira akona fo olu ko abla ni ne so madana kuma histoire de mako l'indépendant kuma na aboli ni covid-19 ye feramun tegelendo ka foko ka mamma gwen mun se ka to akobse ka fo la tumna c'est favor milliard kilendo bo o ka verificateur général naka jama o bora o de kalaman ka fo do dona o na fuluna atahro reche kalo shikin bara kalfale wula tunna yoro ntenyi mai na fulun kanga do covid-19 ke musaka wula ni akadi mauma ni covid bolo ko nyanga se makuka fantan to kolo gweleya na fulun kanga do ndafe ko akalfaramun makuka barake oluye kalo shaking frontier ko nala c'est favor milliard kelen doba sanfe yo kun otuna abla nyala ni tanyi mai sa mi shere mi me cybercriminalité ko fo mi ambe après réseaux sociaux nous kan manana kan ni tan yire sa ko kuma mun beke kuna fundila ko sharani manakala uka sharia ukala je jinyama na tiria erela note abekata to minani abekata tumina ko abena se ko mando na bolote se minda na uma amanda bokama kalo kle français akeka vonu ko aka kle chew ko lula sini ko kalo kle français kuma yele mara na français ko kan me barkan masigi bena barake ketumina sayil jamana kono ko ka yele mado o kula e ko Macron ani anga sayil jamana nyemaw bena dantigeli ke bio droit et terrorisme keleli ou bena donse min do akoro ou bena hakina min ke ala ou bena yelema min do bara tabulu korola ou bena dantige bibe bogari treta parti chinois no communiste ye oluka san yelema nyenege ma ay san kina soro kaba mali ni shingemana ambe ngombulo abe sambi worobobi awa ko mo se ka fo ye friki fu ma do ala kadamne adamne la kana se bima shin ay tamamin ka anfa ana kuma min fo anye ne do ma fara anga bade interior ka fa fu ma boala ne ñu Mali horizon abodi Mali bisa ka bo gela en konna na tun la fia ani baski bisa kana anfa antona Seru Kulubali Sherifu le Nyoro aye oka do usro o atara o yoro were jena nai mo se ka foko alhamdulillah ni bena kumala ni ala mo bañ ni do ke kokula ka cha la fe arabe ko fleke million ula mi délégation générale des Maliens de l'extérieur antenne régionale ni gawo kuni clé di oma clé nyoro clé ntado clé ni fenfen nyoro ka dana duma ka fo ay barake wa ni tsoyni ba akwa bloka anka dan kana senation nouvelle horizon kumana mi ki integrer du boutique ba ko district kona no au ministre de l'administration territoriale ni wa kara kunu do re ay ka fo maire do be ko olu be bagabata ka nyesi du boutique la kauma yoro o manka u kanga baraka nyon fe u manka tin ka do nyon tanala premier ministre loge non l'OGE yoro ke dmei organe unique de gestion des élections en haut de do kulu ministre limbe ni u be fe ka i wasado alela
kelen pe kɛ kalata ko kɔlɔsi an fɛ yan a k'a labɛn hali tanama ko kana bɔ a la so camancɛ yiri u bɛ fɛ ka o kulu de sigi o hukumu kɔnɔna na premier ministre o sigili la transition waati la a kuma na a ko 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 a bɛ kɛ nin ko nin kɔni ye wajibi ye an ma an k'a lajɛ n'o tɛ bɔda foyi ta anw ye k'ale tigɛlen don a kan ka fɔ fɛn fɛn bɛ ka kan ka kɛ waati kunkurunin kɔnɔna la k'u b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na an ni sigi ɲɔgɔn kan ka a ko bɛɛ bato ka bɛrɛ bɛn waati fɔli ma n'o ye transition yɛrɛ don fɔli ye. Mali d'aujourd'hui kuma na ni waati na min ye covid-19 ye ko sefawari miliyari 3 o de ma se ka sara maaw ye maa minnu ni covid ye tiɲɛni don olu kun hôteltigiw ninnu k'olu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ bi a ka bon hakili ma min ye madame Touré Lɔbɔ Traoré général Amadou Toumani Touré u ye ENIA denmisɛnninw minnu ye jalatigi kurakuraninw ye olu bɔli sen fɛ ni o ye a 40 ani 3nan ye Lɔbɔ kun bɛ kɛnɛ kan a ko kɔnɔmɛ lazimi i ni ce i ni bonya ta ka ɲɛsin ne furucɛ ma saya yɛrɛ bɛɛ kɔ i k'i ni ce bon o kuma kɔni bɛ yan Ablaye yanni an ka nin don kuma ni ɲɔgɔn cɛ a ko transition parena kɔni y'a boloda k'a fɔ u kɛ kulu dɔ sigi kulu min ni o bɛ kɛ kulu ye min bɛɛ lajɛlen bɛ wasa bɛ i wasa don min na maa si kana ɲigan na a jɛnkɛ kɛ ni o fana ye ani dɔnni man jan ɲɔgɔn na kunnafoni ye nin ye Ablaye. Karamɔgɔ Madu an b'a fɔ Segu Bakarini ye comme an bɛ Bamako sisan ale ye dɔnni kɛ Bamako sisan ala ma mɛn kosɛbɛ k'a fɔ Bakari ye sira fɔlɔ mun tubabu ye goudron d'a kan ka mɔnɛji bɔ a kan maintenant o sira fɔlɔ de fɔ a ye o kɛra en 1946 a kɛra yan a sira ninnu ye la rue Mage u b'a ta Meriba da la ka taa n'a ye Seguba fɛn na Dibidani na sira mun bɛ taa Dibidani ka so da la yɛrɛ o de ye rue Mage n'a t'a dɔn n b'a fɔ a ye a filanan o de ye rue Mage wa ka taa Meriba da la ka taa n'a ye marché Dibidani Dondani voilà o de ye rue Mage fo commerçant sigilen don wala kosɛbɛ a filanan o ye ka taa Meriba da la ka taa n'a ye Sotiba Babili Kɔrɔnin na o de y'a fo merci de Sotiba a sabanan ka taa Meriba da la ka taa n'a ye Kati duguma fɛ Lido fɛ ka taa fo Lido la kosɛbɛ o de y'a sabanan ye Kati sira sira kɔrɔnin Sami sira a naaninan ka taa o yɔrɔ kelen na ka taa n'a ye aviation na avion bɛ jigin yɔrɔ min na kosɛbɛ alhamdulilayi ninnu de ye sira naani fɔlɔ tubabu ye mun da Bamako en 1946 ka manaji bɔ a kan la Sogetra de y'o kɛ l'ingénieur était monsieur Garnier o ye tubabu dɔ ye voilà n b'a fɛ ko fɔ Bakari bi Bari i ye kuma mɛn voilà Bari i ye kuma mɛn wa nin bɛɛ min ko fɔ dakuruɲɛ kelen na tubabu mago bɛ ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kan ka tɛmɛ sira fɛn fɛ a ye manaji bɔn o yɔrɔ masinaw de la fɔlɔ o kɔ yan'a k'i ɲɛsin